Macama yɛrɛ ko kuma minnu fara ko u tɛ sigi sahaba kan ko ka da kan ko wari in dilen don ka conditionner fɛn dɔ de la ko ma se ka bɔ a sira fɛ ko de kama ko tubabuw b'a fɔ ka wari di yala e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ nin kuma ninnu kan. Wari yɛrɛ tɛ tubabuw bolo yɛrɛ dɔrɔmɛ kelen t'u bolo wari min b'an bolo a tɛ tubabuw yɛrɛ bolo n'o tɛ sisan dɔ tubabuw farala anw non i bɛ wari dilan n'i ta ye wari ye kelen tɛ dɛ n'a bɔra e b'a bila i kunna n'a fɔra ko bɛɛ ka wari dilan bɛɛ bɛ se ka wari dilan k'a fa wari tɛ dilan ten dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye wari dilan ko wari conditionné tɛ i ka bien n'i ka service la i b'a bila i kunna i bɛ inflation kɛ i ka jamana kɔnɔ parce que hali baarakɛbaliw bɛ wuli ka wari sɔrɔ o kun n'i ye faux billets ou bien interdit dɔwɛrɛ tɛ o n'o tɛ n ko wari de don billet tɛ yan donc o kuma mun filɛ nin ye wari yɛrɛ de tɛ tubabuw bolo parce que aujourd'hui FMI bɛ européen bolo Banque mondiale bɛ américain bolo bi diɲɛ kɔnɔ u ka influence bɛ ka perdre diɲɛ fantan naani bɛɛ 60 millions dollars mun filɛ nin ye mɔgɔw wulila ka kuma caman fɔ mais an b'a dɔn k'a tɛ di parce que ne tun bɛ CNT ka plénière dɔ la n y'a ye k'a fɔ wari min layidu taara Mali ye ne y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 293 milliards o de ye promesse taara Mali ye institution internationale fɛ a dɔrɔmɛ kelen ma versé Mali wari kelen bɛ yen kuranko sira fɛ chemin de fer sira fɛ a fɔra ko wari tɛ di abaranisow ma ci soji min bɛ s'i ma ko wari tɛ di abara ko emprise minnu bɛ araye sanfɛ ko n'olu ma ci a mun de bɛ s'olu ma emprise olu ta ya donc wari min filɛ nin ye wari in dikun ye dikun fila wari fɔlɔfɔlɔ ye mun ye wari kun dikun ye Côte d'Ivoire interconnexion de u m'a fɔ cogo ɲɛ wari kun dikun ye Côte d'Ivoire n'o tɛ a Mali taara a ye wari di mɔgɔ ma 60 millions de dollars et ne ko n'a tigi taara carburant san yɔrɔ min na a y'a di k'a ka courant de gérer à l'urgence fo min yɛrɛ bɛ bɛn i b'a dɔn a bɛ bɛn joli ma a bɛ bɛn kalo kelen carburant sɔngɔ de ma 36 milliards a bɛ bɛn Mali ka kalo kelen consommation de ma courant na parce que Mali bɛ 1 milliard 200 000 de don carburant na par jour o 1 milliard 200 000 min filɛ nin ye mɔgɔw bɛ ka pan fɛn kelen de kunna fo mɔgɔw ka sɔn o ma Côte d'Ivoire interconnexion in wari dikun y'o de interconnexion ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Bamakɔ ka na Mali la o bɛ yen a bɛ yen mɔgɔw b'a f'i ye k'a bɛ yen a bɛ yen i y'o ka kuma dɔ fɔ mɔgɔw ye parce que ɲɛ b'a la acteurs minnu bɛ wariko dénoncer hali sini u ma kuma moi je veux que expert in ka bɔ a ka kuma minnu b'a ko Côte d'Ivoire ka juru bɔ anw na u ka bɔ u ka nin yɔrɔ fɔ Mali ye 700 versé Côte d'Ivoire o dongo ne de y'a f'i ye 700 Côte d'Ivoire bɛ 14 mégas de bila ka na o 14 mégas min bɛ bila ka na o 14 mégas an t'a utiliser c'est pour l'entretien des réseaux et réseau ye fɛn dɔ réseau in bɛ 100 et quelques mégas de maintenant ni ye réseau filɛ nin ye courant tigɛ la PPP o réseau de fana bɛ bloqué de donc i bɛ méga dɔ bila ka na pour l'entretien des réseaux o 14 mégas min filɛ nin ye wari min bɔra kɔsa in na ni Assimi y'a bɔ k'a di on a versé 700 millions de versé la Côte d'Ivoire pourquoi payer ça pourquoi munna o bɛ sara ni Assimi ka bɛ fɛn kɛ na sa fɔ ko Assimi ka jun k'a ye don minɛ k'a don kaso la parce que paiement minnu bɛ kɛ mɔgɔ dɔ ka nafa de b'a la a b'o courant ko in kɛ min a y'a ɲina k'a ɲɛdɔn kɛ wari bɛ bɔ ko k'a don courant dafɛ fɛn caman na mais courant ko wari bɛ ka fɛn wɛrɛ sara min nafa ti il y a des fournisseurs u y'u ka fourniture suspend Mali la olu ka wari sarala 3 milliards nafa jumɛn bɛ jamana kan mɔgɔ min ka juru b'i la a bɛ ka continuer k'i approvisionner i b'o de ka wari sara wa min ni tɛ ɲɔgɔn sara la bilen i bɛ jɔn ta sara mais ne y'u ye k'a fɔ ko wɛ a ye Côte d'Ivoire ka wari d'a ma mais o d'a ma se 700 millions min versé la Côte d'Ivoire o don o d'a ma s'o ma si ye mɔgɔ o d'a ma s'o ma pour les 14 mégas mènent à réseau là pour l'entretien des réseaux 700 millions versés là en Côte d'Ivoire tɛ wari sara ko kuma tɛ sa wari sara ko kuma tɛ groupe caman tun bɛ central na marché a groupe caman tun bɛ location de la jɔn ta don a y'a ta polyclinique la ka taa dossier ɲininkali kɛ jɔn ta ye groupe minnu bɛ location na jɔn ta ye groupe ninnu ye groupe minnu yɛrɛ mun bɛ location na central dɔ la jɔn don central dɔ bɛ yen a central n'u ye n tɔɔrɔ n b'a central tɔgɔ fɔ a central bɛ yen a central tigi ye jɔn ye central ye 64 mégas hali gouvernement yɛrɛ t'a dɔn central tigi ye mɔgɔ min n'u ye n'an taara polyclinique na mais procureur bɛ enquête da la a central kan jɔn ta ye central ni impôt wari bɛ sara dɔn central wari bɛ verser central ni la central ka compte bancaire bɛ kɔfɛ de mais jɔn de ta ye central ni hali sisan an t'a dɔn n ka tɛ se ka lakali aw bɛ ka terrorisme lajɛ énergie ka gɛlɛn ni terrorisme ye siɲɛ 100 c'est vrai a bɛ ka yadi ɲini a bila i kunna ko courant ko in ka bon ni yadi ko ye
Avec ta rojan quoi. Wari min dira c'était pour établir l'interconnexion. Parce que vous voyez donc fo Mali tna do carburant parce que le carburant contrat be ani Niger nyonje. Donc à l'urgence Mali beta mun la jeta Mali beta korvar de fi. O kun ko la ini. Parce que les réseaux yi ñina Mali do Mali ba ni Mali ma courant saram ko tata. Il va do courant sarania. Wa facture ma elenia. To bu wor di do. En frappant bas sara ni balmakero ma sara ira ba sara. Si le Mali ne paye pas les Ivoiriens même vont payer. Alors ils n'ont pas dans les besoins. Facture be ma elen 10% enia. Facture elen 10%. Donc on croit sur le Mali qui paye. En ce moment Mali ma sara. Sur des Français me faut ta là. Ah ira ba sara. Donc alors que la connexion est faite pour le Mali. C'est destiné pour le Mali plutôt. A destiné na on de kama. Donc wari kun di ko ne pour que France entreprise ngana bi. Parce que nan ma courant ta baga fo ite courant na sera inglana on de kama wa courant mena down de wa jago be jurdo anadi parce que abu kuno ko malit na bonno la fo ka chin wuli wari dira o de kama no te ka fo ko ta carburant sans OMVS be mo do fe o te banque mondiale ka srai banque mondiale mana wa di ma dan ki ka agency juridique ka wa la remboursement avec les intérêts. Voilà où men ne nous ma faut ta do den kan ro ko ta do nu fo la ou ba ta do muso ko mais moi en fonction de son développement ou en fonction maintenant de son du besoin exprimé mais et ko mo ka courant go gérer et là ka fa ka OMVS o mumbe o te Mali do nga wari o Mali be kuma na no go e bolo kan ye jimi anu ne fe a me wor do ta banque mondiale ko to do mo ko sa barrage la Mali Burkina Niger Mali ni Niger ni Mali ni Mauritanie ale ni Sénégal o EMVS mi fene be o courant ko gela be jonga Mali doron avec Mali de kan donc Mali be ta mo ko sa barrage la wuli kuma kun jute doro fo ye Mali kun c'est beaucoup de fait ku shinga fo Mali de ta de corvarma courant kana parce que entre France ou entreprise bi no France de warring de marché France be kina no war de marché ka yemuna France mi mga war imprimer phobie kana fila en fait France mi mi interposer ko ça na Mali kun nga joli sur boy be wadi la Mali kun nga joli sur Mali vient d'être élu à un crédit joy senaka ngo korvar ni France kelen da ko war kana di oh war kana di banque mondiale be sol c'est pour cela ne sona Mali ka forien ni là quoi je suis convaincu que Femme Bédel Sanou c'est un vrai ministre de tout à la quoi où il prend dit Mali ko problème faut là oh comme ka be ka tout ya ka le Mali a déjà contracté avec le Niger en raison de 260 francs par litre carburant et comme bala banque mondiale adama fou de nga adama juru de kama amba saradi no an entra 10 sanga kanga groupe kono na sa courant mena iga munde bala na ya ke clé iga mumbala mais d'abord qu'on est corvar de gars parce que entreprise mina bine soyez binto de do courant qu'on va faire en déma c'est pour protéger c'est pour sauver l'entreprise française là en Côte d'Ivoire bon anta douala wa ante wari ramadi yoro do borka fo ntigra simina ya simitra juruta fe banque mondiale ou le banque mondiale ko banque mondiale mo créé et même misali kilindima l'aéroport international de l'Istanbul mo banque mondiale da financé Turquie be sefa là non la banque mondiale seulement français de combien en français de TSFA de droit de démarcher kana moko ka sabali ni banque mondiale ba foka be feno banque mondiale ma fo français de afo ne de TSFA mais war garantie ne de be warin garant koro na ma di ne de ba di donc afa ka ta war di ka sala kawma wa an me juruta ta ne koy an be juruta ka ta di France entreprise ma après on de ba sara o de bana warin abu bulu na ba di Gadi, Nata dit, en Niger, tu as les femmes te juré au bé. 40 cadonia. Ça fait quoi? Ça ne fait rien. Tu as fait qu'on a dit quoi? Tu as dit OMVS cinéma. Mais OMVS, moi, ça va barrager en mettant un word diola, tout dit. Ne me fait qu'à une là. En mettant dit tout dit. OMVS, à la barca de la nabina, manga barrage récupérer canana. Avant de rouler les gars. Comment faire? Moi, je vois te dire quoi parce qu'on a fonctionné au Kacha. Mais où est Négé Moussa en 1984, agissement structurel? Mais attends, il y a et Bibi n'a hérité tout le problème. Parce que quand je suis en train de hérité où ça, les pensionnaires là. Mais moi, je suis en train de faire 600. Auto Kalama. Hérité tout le monde, le 28, le 30, la 16 ans. Pension, problème, pension tombée. Nous, on est même en retard par rapport aux fonctionnaires. Mais les fonctionnaires sont jolis. 900 000 personnes. Pour les 20 millions d'habitants. Toi, tu penses que c'est 6 ans? Kokacha? Allez, 1 million. Mal fonctionnaire était 1 million bon. Mais vous voulez quoi?
Mali ka indice bɛ daminɛ combien la b'o dɔn wa 115 plancher Mali ka donc c'est veut dire que Mali yɛrɛ man k'a fɔ k'a bɛ Mali bɛ manœuvre sara de yɛrɛ ka fonctionnaire ma Mali fonctionnaire bɛ manœuvre sara de ta et avec tout ça vous dites de n'importe quoi ko ouais ko fonctionnaire la dɔn ta bɔ ta alors que a bɛ ka wari di mɔgɔ ma ka mercenaire recruter u bɛ ka wari di mɔgɔ ma ka mercenaire recruter nka a bɛ ka juru don mɔgɔ la ka mercenaire recruter Diomaye Faye sigi ni santé combien 1150 milliards Diomaye Faye y'o de juru ta Diomaye Faye y'o de juru ta 1150 milliards 3 mois kɔnɔ Diomaye Faye y'o de juru ta Alassane Dramane Ouattara 30 000 milliards 30 000 milliards Alassane Dramane Ouattara y'o de juru ta Alassane bɛ juru dɔ ta diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ taa ɲɔgɔn tɛ Alassane bɛ juru ta ka intérêt sara i bila k'o ye min Alassane bɛ juru ta ka juru dɔ ta ka banque ka prêt dɔ contracté ka dɔ ka intérêt sara n'o ye o kɔrɔ bi foyi tɛ yen tugun ça fait ka wari de juru ta dɔ ka juru bɛ na 2000 ni 500 500 ye intérêt a bɛ 500 ta banque dɔ bolo ka dɔ in ka 500 sara 2000 intérêt c'est ma se 2000 ma faamu i bila k'o ye tiɲɛ kɔnɔ min o tɛ nkalon kuma ye yan o ye juru sɛbɛlama ye Libi tun bɛ yan détecteur tun bɛ Libi la u ma bin kɛrɛfɛ Kadhafi ci yan écodenw tun tɛ 60 000 dinars ta 60 000 dinars u tun b'o ta pré-mariage tun tɛ Libi yan i ye muso furu tu as droit à un logement tu as droit à tout ni mɔgɔ bɛ kalan min na n'a se t'i ye gouvernement bɛ kalan ta à 50% ou bien 100% plutôt i bɛ bɔ ni mobili min ka di a b'a kilancɛ sara facture d'électricité tɛ sara opération tɛ sara Libi u ma to o wuli ka bɔ ko dictateur dɔ la bi a bɛ cogo di Libi bɛ cogo di parce que o tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ nɔgɔ la parce que au moins Libi tun bɛ ka fonds monétaire africain sigi en place o t'u arrangé mɔgɔw ka taa histoire kalan mɔgɔw ka histoire dɔn mɔgɔw ka histoire lamɛn wari min filɛ nin ye an ma wari in ɲini wa an mago t'a la wa an ka sara tɛ wari in na wari in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye France ka entreprise in a bɛ bin koyi CI bɛ bin koyi CI mais sanbaga tɛ wari in k'u tora k'u ta courant feere Nigéria ma Nigéria k'u ma ko bɔn ko ligne transport ko jɔn b'o bɔ ko Nigéria yɛrɛ k'o dilan Nigéria k'u ma ko danga don wa i bɛ courant feere ma n bɛ tila k'a ta wari fana bɔ n ko Mali bɛ Côte d'Ivoire ligne Mali bɛ courant n'a ta wari de sara les frais entretien des réseaux bɛ Mali de kan i bɛ minɛn feere ne ma a k'i n'a fɔ i bɛ n ta mobile la ka taa n bila i bɛ n ka donni ta mobile la mais i ka mobile entretien ne de b'o sara vidange ne de b'o kɛ c'est comme ça le contrat est suspendu les 14 mégas maintenant sur les 100 mégas c'est le Mali qui a payé l'autre jour ah et da i ka courant ye n'a y'i diya i bɛ transport i bɛ ne ɲɛ i bɛ ka minɛn bɛɛ bɔ ka taa yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ ka sara la ne ka mun b'a la aujourd'hui on n'est plus an tɛ Mali kɔrɔ la bilen sa an bɛ Mali sɛbɛlama de la voilà an bɛ b'o kɔnɔ min ye kɔrɔko ye an bɛ taa o la kɔrɔko an bɛ ka don samiya donda la kɔrɔtigiw an y'u ka laseliw mɛn k'a fɔ ko kɔrɔwari o juru bɛ fo sisan président n'u ka tagali la Sikaso a ye kuma caman fɔ wa an y'a ye waatiw tɛmɛnen na k'a fɔ k'a ye sɛnɛlaw bɛ sɔrɔ a yɛrɛ tagayɔrɔ la a ye kuma caman fɔ a ye jigisigi kuma caman f'i ye nka kɔɔrisɛnɛla caman bɛ k'a fɔ ko olu ka juru min bɛ ko n'a ma sara ko ɲinan k'olu tɛna sɛnɛ kɛ wa Mali ye jɔyɔrɔba min sɔrɔ kɔɔri tagasira kan ko ma da ni o na sɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ ne bɛ min f'i ye dɔrɔn quoi kɔɔri feerela kɔɔri wari bɛ na cogo di a bɛɛ CFA de ye kɔɔri feerela devise la kɔɔri feerela en dollar kɔɔri ko wari yɛlɛmara ka kɛ euro ye wari nana wari euro ma tɛ don anw fɛ yen wari kan ka converti tuguni de ka na CFA la o kan ka tɛmɛ banque minnu fɛ banque bɛɛ ko liquidité t'ale bolo k'a kɛ k'a ko ye an bɛ taa min san vous voulez qu'on me fait quoi Mali kɛra premier kɔɔri la Mali kɔɔri sanna wariba de la mais problème de tun bɛ kɔɔri ko in na an ma min faamuya Mali yɛrɛ min filɛ nin ye Mali kun t'a dɔn a bɛ kɔɔri feere Mali t'a ka kɔɔri feere da dɔn Mali kun t'a ka kɔɔri feere da dɔn Mali kun bɛ kɔɔri ta n'a bɔra n'a ye a bɛ taa di France société de courtage dɔ de ma o kun ye société de courtage dɔ ye o société de courtage de bɛ kɔɔri ta ka taa feere n'o ye kɔɔri ta ka taa feere a bil'i kun na anw bɛ wari 40% de sɔrɔ kuma dɔw la u b'a fɔ ko wari feerela dollar la bon k'a bɛ yɛlɛma ka kɛ euro ye n'a yɛlɛmana ka kɛ euro ye o fɛɛrɛ bɛ tigɛ k'a bɔ euro la ka na CFA la o fana bɛ tigɛ frais de transport bɛ tigɛ prime bɛ tigɛ commission 10% bɛ tigɛ ka bɔ a la en tout n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ 35% de kun perdu a ka kɔɔri wari la bon ɲinan de ye maga sɔrɔ a ka kɔɔri la parce que Assimi système dɔ kɛ e non ministre Sanu koyi c'est que ma système f'i ɲɛna mɔgɔw b'a miiri ko kalanko tɛ sa diɲɛ kunkolo dɔrɔn de le Mali a créé 3 comptes en 3 devises
rouble ye dɔ ye Chine wari ye dɔ ye euro ye dɔ ye dollar t'a la donc n'i bɛ Mali kɔɔri san Mali y'a kɛ n'i bɛ n ka kɔɔri san sisan n'a y'a sɔrɔ san an bɛnna 1000 milliards kan i bɛ n ka 1000 milliards verser n ka compte kɔnɔ Russie la en rouble donc o bɔtɔ rouble la sisan ka n'a yɛlɛma CFA de la gɛlɛya bɛ o yɔrɔ de la wari sumayako ye nin yɔrɔ de donc français kelen bɛ ka pression kɛ banque bɛɛ kan CEDEAO banque bɛɛ kan mɔgɔ si kana wari conversion a tɛ n'a fɔ n'i taara sisan i y'a faamuya bala i nana n'i ka wari ye sisan euro b'i bolo i taara échange yɔrɔ la ko bon j'ai 1000 euros n bɛ fɛ k'a falen ko a wari tɛ n bolo fɔlɔ donc la banque n'est pas obligée k'a bɛ rouble minɛ k'a bɛ CFA di a b'a fɛ ko wari t'a bolo fɔlɔ n'a ye wari sɔrɔ maintenant a b'a kɛ y a pas de problème donc transaction kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an ye nin système min sɔrɔ mɔgɔw bolo ko Mali bɛ ka jinɛ kɛ jinɛ foyi tɛ on a créé des comptes à l'international en devises, en plusieurs devises. Ni b'a ka kɔɔri san, tu n'as pas besoin ka di français ma français ka taa feere ko la fɛn n'o tɛ i b'a san en partenaire ka devise la a banna na et puis a yɛrɛ filɛ nin cogo min na sisan ni jamana ye warijɛ sɔrɔ jamana bɛ kɔrɔtigiw ka wari d'u ma a ka wari min bɛ Irisiw ka compte kɔnɔ a b'a to yen n'a mago jɔra kɛlɛkɛminɛ min na an b'a ta yen directement o ka fisa an ka wari ci Irisiw ma k'a fɔ k'an b'a bɔ CFA la k'a yɛlɛma k'a convertir euro la a tila k'a ci Irisiw ma o tɛ kɛ donc an ka wari min bɛ Irisiw ka compte kɔnɔ déjà par exemple sisan ɲinɛ e tɛ ka wari dɔ sɔrɔ sa a ka conducteur ka wari d'a ma a ka wari min bɛ yen en rouble a b'o to yen n'a sɔrɔ Chine fɛnɛ don a ka wari min bɛ yen fɛnɛ Chine devise la a b'o fɛnɛ to yen n'a mago jɔra o minɛ na Chine bolo a b'a fɔ dɔrɔn ta n ka compte kɔnɔ a banna o de tɛ ka bɛn européen ma o dɔrɔn tɛ ka bɛn u ma mais c'est pas kɔlɔlɔ de ye o mais pour n'an ta Brisky la an bɛ se ka Brisky la cogo di ni k'an to CFA la i bɛ taa Brisky la mun y'a sɔrɔ souveraineté monétaire de b'i bolo dugu jumɛn don Brisky la mun bɛ wari la wari t'anw bolo n'anw bɛ papier fu de kan mais wari ko kun baara tɛ sen na président ma t'o de la Burkina wa on veut faire le siège au Burkina ka président tournanti ye siège bɛ to Burkina parce que Burkina c'est un coin très stratégique en matière de création d'argent parce que stabilité Burkina ka dugu min don a ka dɔgɔ mais a population ka bon donc n'i y'a ka filiti ta k'a lajɛ Mali filɛ nin Mali ye 22 millions d'habitants ye 1 240 000 km². Densité est combien 7 habitants par kilomètre carré. Mais maintenant n'i ye Burkina ta k'a lajɛ Burkina à peu près on a la même c'est les mêmes nombres non o fana ye 22 millions de mais u ka population ta u bɛ Mali sigiyɔrɔma Burkina ka bon ni Mali ye siɲɛ joli sigiyɔrɔma 2 3 donc u ka mobilité n'i y'u jateminɛ k'a lajɛ ni Mali ka bon ni Burkina siɲɛ 2 3 donc i k'i ka fɛn kɛ Burkina ntoma fluidité ka bon ka tɛmɛ fana i b'i ka siège kɛ yen dɔrɔn gouvernance tournanti a kɛ CEDEAO tɛ dɛ CEDEAO gouvernance filɛ nin CEDEAO ye mɔgɔ 2 de ta ye France et fɛn Sénégal ale ni Côte d'Ivoire CEDEAO gouverneur fɔradama ye ivoirien de CEDEAO siège bɛ Sénégal et BCEAO bɛ yafa ma n ko CEDEAO BCEAO gouverneur fɔradama ivoirien de don BCEAO siège bɛ Sénégal i yɛrɛ faga i bɛ nin 2 de ɲɔgɔn cɛ o de y'a to ni président min nɛgɛburu la o b'o ta ka bɔ o tɛ sɔn kabakurun ka fili Faransi bisimilali y'a fɔ olu kun nana de ka Gbagbo ka défense bɛɛ bon ka Gbagbo affaibli militairement mais n'o kɛra Alassane ka rebelle bɛ taa Gbagbo minɛ dingɛ kɔnɔ ko mais ka Gbagbo yɛrɛ minɛ k'a di ko kun t'olu ka mission na mais tellement que rebelle ninnu fakonnen don obligé ka Gbagbo yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bombarder k'a minɛ k'a di Alassane a été installé Alassane n'a jamais été élu donc CFA bɛ cogo min BCEAO bɛ cogo min na a bila i kunna an ka wari tɛ ten o de y'a to an ka siège bɛ sigi yɔrɔ kelen mais an ka gouvernance tournanti ye wari ye série 3 de série A série B série C en fonction de l'économie locale bɛɛ b'a ka série évaluer a banna c'est tout. Ok, Boubou, on va mettre Mauritanie ni Mali ka ko la avec wagati jan bɔ Mauritanie ni Mali cɛ kuma kun cayalen don waati laban yɛrɛ la an ka ministre de la défense fɛnɛ an fɛ Mali la ani colonel Sadou ye ɲɔgɔn ye après a taara présidence la ani Assimi fɛnɛ ɲɔgɔn ye ko mun de kun bɛ yen Mali ani Mauritanie cɛ la forage ko dɔ fɛnɛ kun ko bɛ réseau sanfɛlaw la i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ɲɛna ko la. Forage inauguration kɛra bi alhamdulilah rabil alamina fɛn min ye Saka Kumare lieutenant colonel Saka Kumare an b'a fo ka waleɲuman dɔn ale bɛ bataillon min ɲɛma a bɛ fɔ de ma ko bataillon GTA min ɲɛma a bɛ fɔ GTA de ma ko furan ka jɛ ka furan ka jɛ passe ne y'a émission kɛ yan donc o de commandant tɔgɔ ko Saka Kumare
donc Mali ni Mauritanie frontière an y'a jɛ ka ko ka jɛ pas dugu min n'o ye Kiranen don Kiranen Marina Kaɲaga de don Kaɲaga Marina i b'a ye k'a fɔ forage Asimi nana ni forage bariko 4 de kelen bɛ sigi Kiranen fɛn Kaɲaga kelen bɛ sigi Korga a bɛ Korga yɔrɔ dɔn u ye drapeau turu kɔlɔn min kunna kelen bɛ sigi Sahel kɔnɔna la kelen dɔ mina Kogi forage 4 o forage sentɔ fɔlɔ dugu ninnu kɔnɔna la salon kɔnɔna la ni tun bɛ forage sen i tun t'i sara Mauritanie maire de la awɔ Mali halala dugu i tun t'i sara Mauritanie maire de la donc n'an bɛ forage sen Mauritanienw de bɛ na ka na an ka kɔlɔn dayɛlɛ parce que dugumɔgɔw tun bɛ an ka marakaden minnu bɛ kɔfɛ u tun bɛ wari bila ka na ka forage sen dɛsɛ tɛ o mais Mauritanie de tun ko forage tɛ sen ni sara ma k'ale la Mali territoire kan a jɔnmaya bolo Asimi yɛrɛ ma da la Asimi ye bâton kelen bila ka taa jeudi n'i ye Mauritanienw ye ni barikon bolitɔ ye u bɛ ka boli ka taa fo u b'u sen na u bɛ ka boli barikon b'u kun na non a ma dogo dɛ un bataillon des blindés u bɛ ɲɔgɔn kɔ ka taa ka forage turu ji bɔra bi alhamdulilahi rabbil alamin an ye ji k'a ɲɛ ko bi donc forage mobili continuera ne bɛ fama wagati min na a bɛ ka taa Korga ta bɛ sen sini o t'a bannen dɛ a k'u ma k'a bɛ fɛ u k'u yɔrɔ janya Mali frontière la ni 50 km u taara cɛ ɲɛdɔnna i b'a dɔn n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna quoi Ala ka bɛɛ sɔn armée ɲuman na quoi Ala ka bɛɛ sɔn armée ɲuman na GTN nin donna k'a si tile 4 u ye forage sen k'a ban o t'a bannen Asimi k'u ka version uru tigɛ barikon kan i bɛ version kɔrɔ dɔn wa ni Mauritanienw nana se bariko in ma forage in ma kɔrɔ k'u ye Mali de attaqué donc c'est une déclaration de guerre on n'a pas besoin ka bɛ taa sigi affaire étrangère fila ka fɔ bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ tugun an bɛ taa fo Nouakchott ko t'a la o a terroriste ta de don olu tɛ se ka kɛlɛkɛminɛn san terroriste ka minɛn de don a bɛ taa de terroriste de b'olu ka fɛ territoire kan ka sanfɛminɛn kɛlɛkɛminɛn kelen t'a la non ko to don n'i bɛ kuma ne fɛ i bɛ kuma ne fɛn voilà o de b'a la o duguma kɛlɛkɛminɛn don voilà a bɛ fɔ o de ma ko DSSA défense de système aérien DSSA juru ma mun na terroriste de y'a yira k'a fɔ ko bon Mali drone de b'a la k'an sɛgɛn Mali avion de b'a la k'an sɛgɛn donc c'est une manière d'équiper les terroristes à travers l'armée mauritanienne sɔnni u yɛrɛ ta tɛ DSSA minɛnw de don Kano César ninnu tɛ yan c'est Kano maintenant de longue portée ninnu tɛ yan 70 km Kano de e bɛ Mali avion jumɛn sɔrɔ 70 km Mali avion bɛ yɛlɛ à peu près à 50 000 pieds d'altitude Mali avion bɛ y'o ye à part les hélicos là hélico jumɛn tɛ yen mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ ni hélico jumɛn ye Mauritanie frontière là on n'a pas besoin on a besoin maintenant des avions supersoniques des avions plus rapides des MiG des Sukhoi 27 des Sukhoi 25 des Sukhoi 30 an mago b'o de la an bɛ taa k'a fɔ k'an bɛ taa kɛ dugu kan ni hélico ye cogo di non fana taara cɛw jigin ka na donc minɛn b'u bolo san sera yɛrɛ a minɛn ale porte 70 km et Mali avion bɛ taa jusqu'à 50 000 pieds d'altitude donc an ka b'o kɔnɔna la c'est pour te dire que i ye kɔlɔn kuma min fɔ nin kɔlɔn b'a la ka sin a fɔra ye k'u ka bɔ u ni Mali yɛrɛ frontière ka reculer ka taa f'u ka dugu kɔnɔ an tɛ fɛ k'u ye fɛn na quoi u kana fɔ k'u bɛ nege wa u ka bigan tɛ min n'u ma wari sara wayi mais bu Mali ni Mauritanie cɛ in solution jumɛn de b'a la parce que an bɛ ka ministre ka fɛnw bɛ ka caya kɛlɛ de y'a solution mais ni ɲɛdɔnna nana ni fɛn fɛn kɛlɛ de b'o ban nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye dugutigi bɛ kuma a bɛ kasi depuis ka olu sigi ka dugutigi minɛ k'a gosi Ahmed Traoré k'a gosi fo k'a da ka tila ka taa bila ka taa n'a ye kaso la Mauritanie malien Mali dugutigi fɛ Mauritanie k'a gosi ni ŋɔni busan ye fo k'a da mais dugutigi e ma interview lamɛn bi a ka interview la segin n'a bɛɛ kan mɔrɔ nin y'a faamuya donc ka tila k'a ye bi ko ji de bɔra ji b'a la ka mɔgɔw b'a la k'u tɛgɛ ko Ala ka barika don Mali armée la Chaka Kumare a n'a ka cɛdenw n'o bi kisa fɛn tɔgɔ ye de Kaɲaga kun ka di dɛ non n ko a bi kunna ça fait dugu in kun ka di bi adamadenw bɛ ka f'u bɛ kasi ji bɛ fan bɛɛ et puis o t'a bannen dɛ Ala tila ka san fɛnɛ d'u ma bi u ni san cɛ depuis seliba
u ni san cɛw ye ala ye san fɛnɛ d'u ma ka fara kan c'est vrai hali jiko in diyara ala yɛrɛ ye non ji ye nɛma ye o Assimi forage sen bi ala fɛnɛ san d'u ma bi donc aujourd'hui on est autonome tu sais mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ dugu foyi t'a yɛrɛ sɔrɔ ni min yɛrɛ lakana n'a ye mɔgɔ min jɛ k'a faamu n'a m'i jɛ i kan'a faamu o y'i kungo de ok voilà Boubou an taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Assimi taalen Burkina a ko la situation sécuritaire ko elle est sous contrôle mais o kɔfɛ an bɛ k'a ye terroristes u taara Ménaga attaqué an n'a sɔrɔ da ma jɔ o la wa Burkina fɛnɛ u taara attaque dɔw kɛ kunun Burkina armée ye min faga o la ko plus de 150 terroristes yala est ce que Assimi discours min kɛ u tun tɛ fɛ k'o de kɔrɔbɔ ayi Wassil Nasir de ye anw sutura France 24 et journaliste ala ka barika don a la mais n'o ɲɛfin na tu sais que journaliste kɛtɔ ka kibaruya di i bɛ mɔgɔ arranger souvent Wassil Nasir ale de kɛtɔ yɔrɔ ale de ye terroriste ka indicateur ye ça va code dɔ de di a ka émission tɛmɛnen na Amadu de hakili b'o la a ko terroriste ma ko turkiw de tun bɛ Burkina ko turkiw de tun bɛ ka Burkina sɔrɔsiw former ko nka ko tun b'u former jumɛn na guidage aérien mais ko turki ninnu taara ko drone famana k'a ye sanfɛ sisan m'a faamu ko drone bolibaga taara donc c'est un code k'a di terroriste ma k'a fɔ aw bɛ se ka Burkina armée attaquer il y a plus de drones tiɲɛ u kana kɛ terroriste fana y'u fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ nana a su tɛ se ka compter quoi mais a bil'i kunna drone kamikaze 3 Burkina o de orienté Burkina Faso a aujourd'hui 35 brigades d'intervention rapide 35 de par là k'an dan ma deli k'a ɲɔgɔn ye Burkina 35 brigades 35 et c'est pas kalama o de bɛ yen force d'intervention rapide 35 forces d'intervention rapide mais n'u ye mɔgɔ ninnu don u ni ɲɔgɔn cɛ Burkina a engagé 3 drones kamikaze ka tila ka tila ka avion d'assaut a ye hélico de 4e génération min san Irisi fɛ ka tila k'o hélico 2 bila position d'appui la mais a ye fagali sur la c'est plus de 300 morts a su tɛ ala kan donc Wassil Nasir de y'u fɛ u bila force physique kan Wassil de parce que e b'a ka émission de ale de y'a fɔ ko non ko drone tɛ yen ko turkiw taara ko drone bolo k'olu fana ka drone ye sanfɛ ja drone kamikaze de don quoi kamikaze a bɛ se ka yɛrɛ latunu radar la quoi donc a bɛ yɛlɛ jusqu'à peu près 70 choses de la pied d'altitude donc a bɛ yɛlɛ n'a yɛlɛnna tugun seba kalama a bɛ se ka système de brouillage fɛnɛ b'a la n'a y'o kɛ i tɛ foyi ye mais Assimi ka tagali c'est pour k'a yira tubabuw la an b'a ko Mali sɔrɔsiw de taara Mali président de taara Nizeng a bɛ mun de kɛ o ma ko Mali sɔrɔsiw de taara Burkina de mɛ wa Mali sɔrɔsi yɛrɛ de taara Nizeng Mali yɛrɛ président de taara Mali président de taara yɔrɔ c'est le chef ça lui c'est le chef suprême des armées donc n'a ko sɔrɔsiw Assimi yɛrɛ de taara a ko cogo di a ko cogo di o de y'a to k'i ma ko la situation est sous contrôle i b'o kɔrɔ dɔn en termes militaires o kɔrɔ tɛ ko attaque tɛ kɛ koyi o kɔrɔ na sɔrɔsiya k'i ma ko la situation est sous contrôle c'est pas parce que on ne peut plus maintenant être attaqué non on est à l'abri ou bien on a le moyen de défense maintenant des attaques on peut contre-attaquer à tout moment a bɛ fɔ de ma ko la situation est sous contrôle donc an y'o de kɛ ça fait Burkina ma deli parce que Burkina yɛrɛ ka parti ɲɛna drone na cogo min na Burkina ye bombe S9 de fili S9 fitinin ninnu de don n'a gosira a bɛ ka gaz de fɛnɛ propasser tugun donc hali mɔgɔ min bɛ nimakara la a b'i faga cogo ɲɛ dɔɔni i bɛ sa lafiya la parce que a b'i ɲɛnakili ɲɔn n'a ye ɲɛnakili ɲɔn a bɛ kan file minɛ n'a ye kan file minɛ kulu in de bɛ fiɲɛ ta fu i ni bɛ tigɛ dɔɔni k'i da. bon an bɛ ka continuer cogo min na est ce que dans 2 ans terrorisme ko bɛna bɔ Sahel kɔnɔna la bilen. terroriste ya terroriste tɛ yen tubabu de b'a la ka sa ta ko nin bɛɛ ye Alassane ka mercenaire nalenw de terroriste tɛ terroriste kuma ye nkalon de ye o. Et puis Alassane venait pas gérer les mercenaires parce que Alassane veut aujourd'hui se débarrasser ani mercenaires mouné bagbo kele donc a bol le toro de lisine aywa bu directement on bla même dossier là qu'on a là parce que ani information sur le beaucoup essayer ayasi mo invité quand nga jago ka fra ko terrorisme kele ko ani ko ka coup d'état ko o bali anga sous raison qu'on là e ga hanina mo e du borasa ka ko terrorisme table ko Alassane ga mercenaire e mo so ba refa l'angla ne asi kondo la si arefa asi besigira ni coup d'état asi ala da do kula ko coup d'état kele et on sait donc il est là quoi et puis né fin de Bruxelles sommet le fait que l'Union européenne
AES dugu wele ka taa o b'a yira k'a fɔ ko Union européenne yɛrɛ tigɛra CEDEAO la tubabu yɛrɛ tigɛra CEDEAO la u kɛlen ka job ninnu wele ka taa parce que nin b'a yira k'a fɔ e ye Ala ka barika dɔ yɔrɔ to mɔgɔ n'i jɔ i jɔyɔrɔ barika bɛ don i la quoi i b'a dɔn tubabu mɔgɔ bɛ hɔrɔn de la mais tubabu yɛrɛ tɛ hɔrɔn ye tubabu mɔgɔ bɛ hɔrɔn la mais tubabu yɛrɛ tɛ hɔrɔn ye donc tubabu nana k'a fɔ u ni politiciens ye temps fɛn fɛn kɛ a bɛɛ binna ji la parce que le peuple s'est enfin éveillé donc aujourd'hui mun de bɛ yen sisan cɛ ka kuma la a m'a fɔ ko chinois ni russiw de bɛ ka devant ta donc olu bɛna position jumɛn na i olu de tun ye premier mais olu nana troisième position na mais nous ma sɔn balocogo t'u la et aujourd'hui le troisième partenaire de l'AES sera l'Union européenne u bɛ kila k'u bolo sama ka bɔ CEDEAO kɔrɔ carrément tubabu tɛ malo tubabu tɛ min tubabu ko k'a yɛrɛ ka intérêt tubabu ko k'ale mako sinon tubabu tun man ka AES wele abada k'a sɔrɔ mun sara CEDEAO la parce que AES ni CEDEAO ka conflit ma ban fɔlɔ donc nin kɔrɔ k'a fɔ ko tubabu yɛrɛ AES yɛrɛ reconnu donc automatiquement nin kɔrɔ ko l'AES est reconnu par les occidentaux par l'Union européenne d'emblée donc nin kɔrɔ ye di i bɛ sɛbɛnni wɛrɛ sa i b'u ka ambassadeur nalen n'i ka fɛnw ye k'a fɔ k'u bɛna partenariat ni fɛnw ye tubabu mɔgɔ b'a ka intérêt de la tubabu mɔgɔ tɛ farafin na n'i ka jamana labila tubabu ye i bɛ fu de la ɲɛ bɛ u y'u ka espion dɔ ci ka taa Ado fɛ yen fɛ ka taa dugu in tɔgɔ ye di ka taa u y'u ka espion dɔ ci ka taa Ibrahim fɛ yen espion de don dɛ an b'a dɔn ko an tɛgɛ ci ale de tun bɛ MINUSMA na droit de l'homme na a cɛ algérienne de elle est membre de DGC française n b'a dɔn ko n tɛgɛ ci ne bɛ ninnu ka espion ne bɛ ninnu ka agent de renseignement bɛɛ dɔn a filɛ a photo bɛ yan an y'a ye Ado fɛ yen an y'a ye Ibrahim fɛ yen donc a tun bɛ yen k'a nana bɔ yen bon a nana ala ka talon ju caméra b'a la a ka talon ju caméra b'a la ne de y'a ci a sina samara caméra b'a la fɛn caméra b'a la a bɛɛ a juru ɲaron dɔrɔn a bɛ dugumalanin ninnu ta caméra b'a la fɛn b'a la hali u bɛ na fɛn min non ne bɛ ninnu dɛ ko n tɛgɛ ci a filɛ nin voilà a tɔgɔ de ye ko Zerbo a cɛ tɔgɔ de ko Zerbo a cɛ algérienne de muso in photo filɛ nin muso in ye espionne de ye elle est recrutée en 2018 m'a fɔ mɛ a filɛ nin muso in filɛ nin ani Ibrahim sigilen filɛ nin son mari est algérien a tun bɛ droit de l'homme na a tun bɛ droit de l'homme na fɛn na a tun bɛ droit de l'homme na MINUSMA na ni ye agent recruté cɛ ne bɛ ninnu bɛɛ dɔn an bɛ ninnu bɛɛ dɔn a ye formation fila bɛɛ kɛ Israël espionnage la donc an y'a ye Burkina mais an b'a dɔn Ibrahim bɛ nin dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que i bɛ taa kabi dɔ dɔrɔn i ka dossier b'anw bolo an ka dossier an b'u di ɲɔgɔn ma donc c'est pour te dire que comment dirais-je la k'a f'i na CEDEAO ni AES sɔnna CEDEAO ka invitation ma dɔrɔn o ye AES ka lettre ko banni sauf ni CEDEAO bɛ AES invité en tant que AES mais n'a y'a wele en tant qu'ancien membre de la CEDEAO u b'a f'i ɲɛna ko non k'an ye lettre min ci ko ça n'a plus d'effet ko parce que k'u y'an wele k'an seginna ka na donc an bɛ lettre wɛrɛ kɛ tugun bon alors que lettre ci o ci CEDEAO mais i bɛ san kelen de kɛ n t'a dɔn n'i b'o kalama i bɛ san kelen de kɛ tu ne participes pas à les activités mais tu payes les cotisations donc ni san kelen dafara automatiquement tu es sorti maintenant de la CEDEAO c'est ça les règlements donc u bɛ fɛ k'an piéger de donc n'an taara o kɔrɔ maintenant qui ne dit mot consent au kɔrɔ kan an nango k'an tɛ taa an y'an makun o kɔrɔ ko an ma kuma o de y'a to an ka ministre des affaires étrangères bɛna lettre ci k'a f'u ma k'an tɛ taa an tɛ CEDEAO la wa a kana ni manamana lettre ci an ma tun dalakɔrɔbɔli de don